A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa salim. Ambi ala fo ka barka da masami sona an ga sigi kenen kono bi ambi barka bilibili da masara hamani ka soli caya Aminata dinka Muhammadu rasulullah kisini nema ubana so dungoyi ala kan to horoma koso aywa ka an fafu ananya joro Asid Usman Sherif Madani Haidara anaka dimbaya anaka mbako bela jeli ambi bada fuli ta kanyeshin uma dinye siliki nani kanala kirengere ni nyala mugo beni wakati na ki sogolindo Sherif la TV la anga fuli ni tanni abinyashi ima ka benika sigi chugoyai anika wakati chugoya aywa ukofesa ambi ayiraula ka fobi ani mado bi nyogon fe minu be ni ulufona ka bara benindo nyogon demema ni ulu ka bara benindo ka se ka mado jigi sigi okumu konona la anyi wele bla mɔgɔ min ma o ye an balimakɛ ye n'o ye Fuseni Jabate ale ka association o ɲɛsinin do muso cɛsabagatɔw ani yatimɛdenw k'olu kɔkɔrɔma don Jalakɔrɔba commune rurale o kɔnɔna la n'o filɛ nin ye Sikaso sira la ni o association ye AVOCRD Fuseni ini wula somɔgɔw don kodi baasi tɛ alhamdulillah denbaya don ayiwa I ye kɛnɛ sɔrɔ a diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo alhamdulillah folikan b'i bolo yani an ka don émission kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ Ala fo k'Ala barikada masa mun sɔnna ka bidon yira n'an ka sigi plateau kan o foli kɔfɛ an bɛ jamakulu fɛn fɛn accompagner kana sigi plateau in kan an b'o fo an bɛ Sherif Madani Haidara n'a ka denbaya an b'a fo an b'an ka gouvernement fo parti technique fɛn fɛn bɛ Sherif la yan an ka foli bɛ s'u bɛɛ ma ayiwa an b'i fo k'i waliɲuman dɔn dante foli min na o kɔfɛ an balimamuso bɛ an bolokɔrɔ yan nɔ ni o ye Seyida Asta Kuyate ale fana ye présidente association pour appui aux veuves et aux enfants déshérités au Mali ale ka association o ɲɛsinin do muso dɛmɛni ma muso minnu n'olu ye cɛsabagatɔw ye a ka jɛ ka se denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu ni jigi jɔnjɔn tɛ olu la Mali kɔnɔ yan nɔ o tuma na n'ale ka association o ye AAVEDM Asta I ni wula nse Aminata nse somɔgɔw bɛɛ alhamdulillah an bɛ Ala tanu nse ayiwa folikan b'i bolo yani an ka don émission kɔnɔ awɔ an b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalam ala mahmudi rahmatan Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala fo ka barikada an bɛ sɔli kɛ cida Muhammadu ka sallallahu alaihi wa sallam kisi ni nɛɛma ba ye an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ a ka kisi ni tanga kɛ anw ye ka bɔ sitanɛ dangaden tɔɔrɔ ma matu kene ɲan sɔrɔ a diyara n ye an bɛ Sherif la TV mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka Usman Sherif Madani Haidara k'a n'a ka denbaya k'u bɛɛ lajɛlen fo ani fɛn fɛn y'an sɛnsɛn filanto kɛ yan nɔ an ka foli bɛ bɛɛ ye vraiment an welela kɛnɛ kan alhamdulillah a diyara n ye kojugu o de tun bɛ ne fɛ yan ayiwa an bɛ aw yɛrɛw fo an karamɔgɔ tɔgɔ la Asid Usman Sherif Madani Haidara ka foli kɔlasigi aw yɛrɛ ma ko foli diyara an ye ko barika ayiwa o kɔfɛ bi thème o ɲɛsinin do fɛn min ma o de ye an balimaw seli kɛrɛnkɛrɛnnenya la seliba ale ye don ye don min n'a kɛrɛnkɛrɛnnen do ale ye don ye ni don min ni Ala y'a don mɔgɔ min garijɛgɛ la I kan ka masa rahamani fo k'a barikada sabula maa dɔ ye salon ye o ma ɲina ye ayiwa Ala y'a kɛ anw minnu ɲɛna ɲina an bɛ Ala deli a ka san wɛrɛ yira an na ayiwa yani o fana cɛ anw ka baara ɲuman kɛra mun ye musow la muso minnu mago bɛ dɛmɛ la I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min muso cɛsabagatɔw anw ka baara kɛra mun ye ka ɲɛsin an denw ma n'o ye yatimɛdenw ye bi fatigi o de ye sini yatimɛ ye bi cɛtigi o de ye sini muso cɛsabagatɔ ye donc fɛn min do
a ka kan ka ɲasigi ayiwa an ka baara kɛra mun ye an balima ninnu olu de ye nin baara in ta k'u kɔkɔrɔma don a kɔrɔ ka se ka dɛmɛ don ni mɔgɔ ninnu ma o y'a to bi an ye nin ta temu ye bari an bɛ seli hukumu kɔnɔna la ɲininkali fɔlɔ min n'an bɛna o tɛnku an balimakɛ la n'o ye Fuseni ye an y'a yira k'a fɔ an ka thème ye fɛn min ye bi o de fête de Tabaski, soutien aux veuves et aux orphelins pour une communauté plus épanouie. Donc an bɔra ka thème fɔ bamanankan na minnu m'a faamu b'a faamu tubabukan na ayiwa Fuseni yɛrɛ bolo aw ka association a sigilen don fɛn jumɛn de kama a ka baara ye mun ye? Kosɛbɛ kosɛbɛ alhamdulillah matuni wala diyara n ye o bɛɛ n'a ma an ka association sigikun ye muso cɛsabagatɔ ani yatimɛw k'u bɔ misi ni kɔnɔnafili ni jɔrɔ la muso cɛsabagatɔ ni yatimɛ dɔrɔn tɛ ni an ka sigidaw ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i n'a fɔ togoda i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen togoya foyi t'u bolo se t'u ye lujurabatɔ b'u la donc ka association sigi ka dɛmɛ ɲini ka lase u ma pour que u ka bɔ misi dɔ kɔnɔ o ye an ka association sigi kunba dɔ ye. Ayiwa an b'i fo ni walawalali cogo cɛ ɲuman na Seyida Asta e ka association in sigikun ye mun de ye? Alhamdulillah na to ye ɲininka o kuma la o diyara n ye kojugu ne ka association sigikun ye ka yatimɛdenw ani muso cɛsabatɔw k'olu kɔkɔrɔma don k'u bɔ misi la surtout yatimɛdenw k'u dɛmɛ u ka éducation sira i n'a fɔ yatimɛden minnu bɛ kari kɔnɔ ni fɛn t'u masaw bolo an bɛ se k'olu ta ni k'olu don kuran na durusi yɔrɔw la ka se k'u ka éducation sabati diɲɛ kɔnɔ cogoya min na. Ayiwa munna e ye association sigi ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la yatimɛdenw ani muso cɛsabagatɔw ma? Matuni kuma in diyara n ye kojugu alhamdulillah ne ye ɲininkali na o diyara n ye dɛ parce que n'i ye misaliya ta k'a lajɛ Mali ye silamɛ jamana de ye n'i ye yatimɛden baara diya ni diɲɛ baara bɛɛ lajɛlen ye o ye i n'a fɔ Alakira y'a fɔ a ka hadisa kɔnɔ cogoya min na sallallahu alaihi wa sallam kisi ni nɛɛma b'a ye a ko yatimɛden dɛmɛbaga a bɛ bonya min di maa ma diɲɛ dugukolo kan a bɛ kɛ bonya ye bonya min n'a kɔrɔtannen don fo ka taa se Alakira yɛrɛ fɛ sigi ma arijinɛ firidawusu kɔnɔna la o de ye yatimɛden baara diya ne ye kosɛbɛ. Ayiwa Fuseni munna association sigi ka ɲɛsin muso cɛsabagatɔw ni yatimɛdenw dɛmɛli ma? Kosɛbɛ matuni mɔgɔw la o diyara n ye n b'i fo k'i waleɲuman dɔn kun ye ne bila ne ka association sigi ka lase muso cɛsabagatɔ ani yatima ma dɔwɛrɛ tɛ a ka kɛ bɔda ye an ma diɲɛ ani lahara sabula dɔnnikɛlaw b'a fɔ cogo mun na ni muso cɛsabagatɔ ani yatimɛ dɛmɛ i ka hɛrɛ ka s'olu ma a b'i n'a fɔ maa min ni e ye su ɲɛnamaya nɔfulasili ni ala deli la o tigi bɛ baraji mun sɔrɔ e min bɛ ka yatimɛw ni muso cɛsabagatɔw dɛmɛ e b'o o kelen de sɔrɔ bon o hukumu kɔnɔna la fɛnɛ bɛ n'a fɔ mɔgɔ min ye jahadi kɛlɛ kɛ e bɛ baraji mun sɔrɔ ni muso cɛsabagatɔw ni yatimɛw dɛmɛ o baraji kelen e b'olu sɔrɔ donc o de ye an poussé ka bila association in kɛlɛli la n'o ye muso cɛsabagatɔ ni yatimɛw ta ye quoi voilà sabu a bɛ kɔrɔ fɔ la. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn mais i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna nafa min bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la seli wagati n'o ye seliba ye. Kosɛbɛ i bɛ se ka o nafa fɔ an ye? awɔ Matu n bɛ se ka da don o la ka o nafa f'i ye parce que n'i y'a ta k'a lajɛ seli hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ thème bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na bi e bɛ balo la bi e bɛ don du kɔnɔ min ye dutigi ye denmisɛnnin bɛ girige kunbɛn papa nana papa ne ka senmafɛn dun papa est-ce que i ye saga san o waati kelen na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen u bɛ misi kɔnɔna ga la o kɛra u faw sara muso kɛra filatɔw ye den kɛra jateminɛw ye
donc seli min kɔnɔna la ni an sera ka hakili t'u la k'u dɛmɛ u bɛ bɔ o dingɛ in kɔnɔ quoi n bɛ se ka dakuna fila min f'i ye o de y'o ye quoi. Seydi Asan ayiwa seli ɲɔgɔn dɛmɛ o nafa ye mun de ye? Alhamdulillah mato ye ɲininka o la o diyara n ye nafa min yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ la Alakira m'o dogo sallallahu alaihi wasallam ɲɔgɔn dɛmɛ ye ko belebele de ye surtout an ka nin jamana in ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ yan kojugu ɲɔgɔn bolo minɛ dugu de bon n'a fɔra seli la an bɛ misaliya ta yatimɛden kan n'a fɔra seli la yatimɛden dɔ bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ a masa ma se ka selimafini san ka d'a ma a tɔɲɔgɔnw bɛ taa yaala la ale bɛ to sigilen kɛrɛfɛ bon n'an ye wuli ka jija ni cɛsiri min kɛ ka fini ɲini ka d'a mansa ma a bɛ se k'a den la nisɔndiya n'a ye a bɛ yatimɛdenya tɛmɛ a kan waati la a tɛna fasaya santi donc i bɛ ɲagari min kɛ a fana bɛ nin ɲagari kɛ voilà o de ye seli dɛmɛ yɛrɛ diya ne yɛrɛ kosɛbɛ ka se ka cɛ sabatɔ musow k'u ɲɛji cɛ ka yatimɛdenw bɔ misɛnmisɛn la. Ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an y'o de fɔ nin ye an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye n'a y'a sɔrɔ a se bɛ mɔgɔ min ye hali n'a y'a sɔrɔ k'a se t'i ye an b'o mɛn don o don o bɛ fɔ an ɲɛna an ka maakɔrɔw fɛ an ka kodɔnnaw fɛ an ka maa faamuyalenw fɛ k'ali ni se t'i ye ka fɛn kɛ yatimɛden ye k'i k'a nɛgɛ k'i bolo da a kun na k'a kun susa o b'a yira k'a fɔ ko yatimɛden a dama ka kan bɛɛ lajɛlen na Ala ka an fangaw se hali bi o kɔfɛ i bɛ se k'a fɔ an ye gɛlɛya belebele jumɛn de bɛ yatimɛdenw kan ani muso cɛsabagatɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an filɛ wagati min na i n'a fɔ seli hukumu kɔnɔnaw la. Alhamdulillah maturu o question diyara n ye kosɛbɛ nin waati la i bɛ taa sɔrɔ yatimɛden kamana gannen don haminen don i n'a fɔ mansaw bɛ cogoya min na bangebaga yɛrɛ ta ka jugu ni den ta ye parce que ne ka cɛsabatɔ musow bɛ seli yɛrɛ ma u b'a fɔ ne Malimatu sɔrɔ ne ma sunɔgɔ dɛ i ma fini dɔ kunkan mɛn wa Malimatu misi sɔrɔla wa n'an ka dugawu kɛ an ka di Ala subahana wa taala ma ngo se tɛ ne mais se bɛ Ala subahana wa taala de ye Malimatu fana bɛ dossier de don ka démarche kɛ ka taa ni segin kɛ ka ɲini setigiw fɛ ni Ala sɔnna aw bɛɛ lajɛlen bɛna nimisiwasa sɔrɔ seli kɔnɔna la n ko denmisɛnninw tɛna wɛsɛwɛsɛ n'Ala sɔnna a ma vraiment o yɔrɔ de tun ye baara in yɛrɛ diya ne ye kosɛbɛ ka se ka dɛmɛ don yatimɛw ni cɛsabatɔmusow ma ka nin wagati ɲini latɛmɛ n'u ye surtout an bɛ wagati min na sisan jamana yɛrɛ lahalaya ma nɔgɔ jamana in ka gɛlɛ o gɛlɛya dan ye fɛn tɛ se ka san fɛn bɛɛ lajɛlen gɛlɛyara ayiwa an b'i fo Monsieur Jabate Fuseni i bɛ se ka dɔ fara Malimatu ta kan wa? Kosɛbɛ ne bɛ se ka min fara Malimatu ta kan nin waati in na gɛlɛya min bɛ yen Malimatu ye kuma bɛɛ fɔ ka ban dɛ a ye kuma bɛɛ fɔ mais gɛlɛya min bɛ nin waati in na ne nin waati in ta k'a lajɛ muso cɛsabagatɔ ani yatimɛw dekun fanba ye nin waati ye parce que yanni kɔti ka dɛmɛ sɔrɔ u bɛ to hakili filanfilanni la yali an taara an tɔgɔ sɛbɛn n'u ka dɛmɛjɛkulu la yali u tɛna sɔrɔ wa yali u tɛna sɔrɔ wa o hamina o ye gɛlɛya belebele dɔ ye parce que an fana ka dossier min bɛ taa an bɛ taa di baɲumankɛw ma u ka se ka dɛmɛ d'an ma an ka las'u ma ni anw ma sɔrɔ a ka gɛlɛn o y'a sɔrɔ dɛ donc yanni olu bolo ka da fɛn dɔ kan gɛlɛya belebele b'u sɔrɔ misaliya la n bɛ profiter ka plateau in kan k'o kuma lase ne yɛrɛ sigilen min filɛ nin ye tan hamina gɛlɛn min na n bɛ profiter plateau kan ka ɲɛfɔ n'o ye seli yɛrɛ misiko ye n tun ye papier ta ka la di yɔrɔ dɔ la mais dernière minute la nana fɔ ten ko n ka zone t'a la bon ni muso cɛsabatɔ ni yatimɛw tulo donna nin na sisan yɔrɔ kɔni ne ye dɔ fara u ka gɛlɛya kan donc n b'a ɲini balimakɛw fɛ halisa an filɛbaga jɛgɛkulu fɛ halisa n'u sera ka i bolo lamana bɔ an ma togoda la a bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ de Ala sago ɲuman bɛ kɔrɔfɔ la. Ayiwa sagotigi ye Ala ye an bɛ Ala deli Ala ka an tulomagɛ tulomagɛ tigi ye Masa Rahamani kosɛbɛ n'a y'i jɔ ni tulomagɛ siga t'a la a bɛ ɲɛnabɔ kosɛbɛ o kɔfɛ ni aw ye misiw sɔrɔ
numunakaw ni bobo ani maningaw ni marakaw o misi tila yɔrɔ bɔn kun ka bɔn sen kan o ka ca n'aw ye misi sɔrɔ a bɛ tila cogo di voilà maintenant ni ɲininka o kɔrɔ fɔ jara ye fɛn minnu don sɛbɛnnikow de don bon fɛn minnu fana don an kɛlen don ka ɲɔgɔn faamu lisiw de bɛ yen tɔgɔw de bɛ yen a kɛra cogo o cogo bɛɛ ka papiye na don ani ta tɛ kelen ye mais fana bɛna don tɔgɔ la waati min na ani ta tɛ kelen ye ni fɛn nana i bɛ sigi ka jateminɛ kɛ min ye tɔnɲɛmɔgɔ ye dɔ ka fisa ni dɔ ye dɔ ka situation ka fisa ni dɔ ye hali n'a tɛ bɔli kɛ i bɛ jija k'a lajɛ i ka jamakulu min cɛla tiɲɛ yɛrɛ la ni mɔgɔ b'a la bi ni dɛmɛ na ka tɛmɛ karisa kan donc e de b'o tɔnɲɛmɔgɔ de b'o lajɛ gindo la sisan o mɔgɔ ninnu o lisi kɛ o direse ka dɛmɛ lase u ma quoi bɛɛ ye yatimɛ ye bɛɛ ye cɛsabagatɔ ye mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw ka cas tɛ kelen ye f'i ka kɛ milieu la fɛnɛ ka mɔgɔ minnu nana u ka dusu don i fɛ yen i k'u ka cas yɛrɛ dɔn quoi karisa ye jɔn ye ka min nana dossier dɛmɛ est ce que réellement se b'a ye wa est ce que a bɛ dɛmɛ dɔɔni sɔrɔ n'i ye décortiquer k'o ɲini k'a dɔn n'i ye dɛmɛ sɔrɔ i fana b'a tila o tilacogo la bonya ni karama kɔnɔna la. ayiwa Seyda sisan sogo nin bɛ tila cogo di misi kunkolo ko in a bɛ ɲɛnabɔ cogo di alhamdulillah Mantu i y'a fɔ cogoya min na vraiment misi kunkolo ko in a ka nɔgɔn ɲɔgɔn ka nɔgɔn parce que association ye fɛn dɔ ye ale lisi dreselen don ka ban lisi dreselen don i n'a fɔ dɛsɛbagatɔw fana bɛ kɛ kɛrɛfɛ i b'o fana lisi dresse a dan na parce que depuis seli ma se i yɛrɛ de bɛ ka préparation i b'a jateminɛ ni jɛkulu in na ni quartier hakɛ misi la i b'o dilan k'o bila depuis i bɔra ka da misi kan an ka baara ye loterie baara ye dɛ parce que an b'a ɲini a bɛ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ bɔra Ala subahana wa taala yɔrɔ ne bɛ tige dilan k'a bila ni n ka association lisi lajɛ n'i ye tige dilan n bɛ se ka tige 250 dilan n b'a bila misi ɲɛ ka sɔrɔ misi ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ n'i y'a dilan n bɛ tige numéroté ka bɛɛ tɔgɔ k'a kan ka cachet k'a kan ka bila ka n jigi da se tigi in kan comme ça ni misi sɔrɔla n bɛ appel de kɛ nka a ye na tige ta seli don aw bɛ tige bila ka na hali n'a ma se ka na aw ka sogo b'aw sɔrɔ yen ne kɔni sera ka baara in nɔgɔya ne nin sira in de ye dɛsɛbagatɔ minnu bɛ sigi kɛrɛfɛ n'u tɛ lisi sanfɛ n'an ye sogo tila daminɛ an yɛrɛ b'a lajɛ min ni min kan ka bɛ dɔɔnin kɛ mana kɔnɔ an b'a d'u ma kɛrɛfɛ o k'a sɔrɔ an y'an ka yatimɛdenw an y'olu ta sarada fɔlɔ k'olu ta bɔ a la an b'a ɲɛf'u ye vraiment an tɛna u jɛ sogo la dɛ mais i y'a fɔ cogo min jarilakaw ni tarawelakaw bɛ na n'u tɛ lisi sanfɛ an bɛ explication d'u ma k'u fana nɛgɛ a bɛ ɲɛf'u ye aw bɛ hakɛ to a b'an kɔnɔ dɔɔnin komi ninnu welelen don an ye carte d'olu ma a mɛnna olu jigi bɛ fɛn dɔ kan que yatimɛdenw don n'an y'u ka sara da après an bɛna dɔɔnin da aw yɛrɛ ma an b'an profiter ni baara in ye tan de. ayiwa ala ka a ɲɛ an bolo n'o tɛ n'a ma sɔrɔ a ma nɔgɔ dɛ. ne ye selimafini ko ye an k'an da to o fana la dɛ a bɛɛ kana kɛ nin ye an bɛ na don an bɛ na don n'ala sɔnn'a ma inshallah. ayiwa i y'a fɔ cogo min na sogo o ye dun ka fa ye nka dun ka fa fana tɛ taa fɛn dɔ kɔ parce que denmisɛnnin dɔw bɛ yen hali n'olu ma sogo fana sɔrɔ olu ka fini sɔrɔ seli finiko bɛ aw ni aw ka yatimɛdenw cɛ cogo di aw kɛlen bɛ k'u bolo da cogo di. Matu nin question diyara n ye kojugu alhamdulillah i ye ɲininka kuma in na a diyara n ye kojugu parce que baɲumankɛ dɔw fana sigilen bɛ bɛɛ kan anw kɔnɔ seli la a ka d'u ye seli ka se tellement que u bɛ fɛ ka fini di yatimɛw ma a baɲumankɛw bɛ yɛrɛ de tel que n bɛna n da siyɛn ka dɔ tɔgɔ fɔ yan an ka bazɛn dira dɔ bɛ suguba kɔnɔ ko Amadu Bacili dɔ filɛ ACDN kɔnɔ ko Baga Bacili ninnu bɛ bazɛn di ne ka yatimɛw ma san o san Baga Bacili ale bɛ gɛzinɛri 2000 ta ka tila k'a kala wari d'a kan yatimɛden 110 kɔ Baga bɛ se ka ta ne ka yatimɛdenw na wa a bɛɛ gɛzinɛri 2000 bazɛn Baga bazɛn Elhaji Baga Bacili a b'o kɛ ne ka yatimɛw ye san o san hali an filɛ émission min na sisan Baga ka ciden fɔra ne ye ko ne ka taa bazɛn minɛ ka di yatimɛw ma ne bɛ bɔ yan dɔrɔn ne bɛ n tilen Baga Bacili de fɛ yen wallahi Elhaji Baga Bacili sigilen de don
ka seli ni seli kɔnɔ yatimɛdenw sɔnni na ale ni Amadu Bacili ani Barahima Bacili ala ye nin jɔhɔrɔmɛ kɛ saba de ni garizigɛ la seli la wele ka yatimɛdenw abonné di fini na an b'u fo k'u barika da ala k'an b'u sara kɛ arijinɛ Matu ye ka kuma tasiri yɛrɛ ma ne yɛrɛ bɛ kuma ɲini o yɔrɔ la donc an b'a fɔ an balimamuso ye anw minnu sigilen bɛ tuguda la ye an tɛ duguba kɔnɔ yan ni mɔgɔ ɲinini don an kɔ dɔɔnin ka kɛ waati n'a cogoyaw ye donc an b'a fɔ an balimamuso fana ye a ka an kɔfɔ an ka yatimɛ ni muso cɛsabatɔ ni kɔf'u ye walasa san fana ka dɔ sɔrɔ inshallah a bɛ komi Haji Bara Bacili a bɛ ye a yɛrɛ mɛn kosɛbɛ a da Barahima Bacili fɛ a n'a furumuso ma ye Haramatullahi yɛrɛ an ye atelier de couture min da yɛrɛ n'o ye formation ye a ye baara caman kɛ anw ye an ka yatimɛw bolo an b'u fo k'u barika da o la an b'i u fo o kɔfɛ e yɛrɛ fana ka yatimɛdenw u bɛ labɛn cogo di seli kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ Matu ni ye nin ko la o diyara n ye sabula ne ka association kura de an ma mouvement ba kɛ fɔlɔ an ma jigiyaba sɔrɔ fɔlɔ ko bɛ dɔɔnin ye bamananw ko dɔɔnin ji bɛ don ko la an bɛ an balimamuso ninnu kɔ ne da ma sɔn ka kuma dɔ fɔ yan mɔgɔw dɔw bɛ yen n'u ye ne ye k'a fɔ ko muso tɔn de bɛ n bolo ko e cɛtɔ e dutigi tɔ yɛrɛ b'a ɲɛfɛ dɔw bɛ i lagosi n'a ye mais ne ka don tɔn in na komi n y'a f'i ye cogo min na a ka bɔ da an bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ ani lahara yatuma ni muso cɛsabakɔ hakilina min fɔra a la baraji min b'a la n'i y'o dɔn i tɛ kulonkɛ quoi bon i ka question n bɛna i ka question na o yɔrɔ la pour le moment n ma se ka fini sɔrɔ fɔlɔ sunba kuma fɔla o bɛ muso cɛsabakɔ ye Bamakɔ bɛ ka tɛmɛ o an ka taa dɔɔnin aw bɛ kɔfɛ de burusi kɔnɔ ko kura de don an bɛ ka don a kɔnɔ dɔɔnin de an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ girinba se k'a bɛɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ n'a ala y'a kɛ an y'a sɔrɔ an b'a tila o fana u bɛ fɛn min bɛɛ ye olu fo to yɔrɔ la n bɛ se ka kuma jaabi ninnu ala sɔnna n'a y'u daga Bacili a kulo y'an balimakɛ la mɔgɔ kan ka ko filɛ u fana la ala sɔnna ayiwa an bɛ aw fo an ka émission fana kɔrɔdɔni hali bi o kɔfɛ Seyida Asan welekan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ye maa ŋaniya ɲumantigiw ye ani ba ɲumankɛtɔw walasa hali bi yatimɛdenw ni muso cɛsabagatɔw ka dɛmɛ di kama alhamdulilayi Matu o question diyara n ye welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin baɲumankɛw ma an ka baɲumankɛw ka ca alhamdulilayi u bɛɛ lajɛlen kulo b'an kan na an da sera min ma an da ma se min ma n'i y'a ye an ye bazɛntigiw tɔgɔ fɔ an bɛ seli ɲɛkɔrɔ la nin waati la n'o tɛ an ka madari yɛrɛ n'o ye Mega Industrie u bɛ baara ka ɲɛ kosɛbɛ k'o da teleseli kan an ka troisième réseau Tayiru a yɛrɛ fana bɛ baara ka ɲɛ kosɛbɛ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo baɲumankɛ bɛɛ lajɛlen an da sera min ma an da ma se min ma an ka makɔrɔnidilabaw bɛ n'o ye Pasita Bɛla ye Sidiki Tingana an b'u fo k'u barika da MDD mɔgɔw bɛ yen n'o ye Maju ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barika da a ka ca baɲumankɛw ka ca alhamdulillah ala ye sababu ɲuman d'an ma baɲumankɛ ko la an b'u fo k'u barika da an b'u fo u bɛ dɛmɛ minnu di yatimɛ ninnu ma u bɛ fɛn minnu di cɛsabatɔ musow ma ala k'a kan an n'u ye bɔda ye kiyama ala ka n'u fo baraji ninnu kɔ vraiment u bɛ baara min na u k'a bila kɔrɔ u kana bila fosi ye diɲɛ na ala ka baarada ninnu ala k'a yiriwa ka barika don baara ninnu na vraiment an b'u fo ni o de ye ayiwa Fuseni i bɔra sisan ka Asan ka kuma lamɛn kosɛbɛ e fana y'a jira k'a fɔ aw ka association ye association kura de ye kosɛbɛ jigiya bɛrɛ t'aw la fɔlɔ ayiwa a bɛ se ka welekan jumɛn de bila maa ŋaniya ɲumantigiw kosɛbɛ a ka ja ka taa se baɲumankɛtɔw ma welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin u ma walasa u bɛ se ka cɛsabagatɔw ani yatimɛden minnu bɛ commune rurale de Sanakɔrɔba la Jalakɔrɔba u ka se k'u dɛmɛ kosɛbɛ Jalakɔrɔba tɛ Sanakɔrɔba fɛ de i bɛ bɔ Sanakɔrɔba ka don Jalakɔrɔba Sanakɔrɔba Jalakɔrɔba tɛ 15 kilomètres voilà kana an bɛ fili o ɲɛmatu ye ɲininka la diyara n ye welekan daminɛ ne bolo t'u dabɔ gouvernement n b'a dabolo faso ma ba yɛrɛ la fɔlɔ u k'u hakili to an togodala mɔgɔw la fɛn caman fana b'an togodala mɔgɔw kɔnɔ ye dɛ fɛn dɛmɛ caman ne ka fisa a bɛ da duguba kɔnɔ yan an togodala mɔgɔw t'a sɔrɔ baɲumankɛ min bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ
dugu kɔnɔna la commune kɔnɔ yan muso cɛsirabatɔ bi yan cogo mun na o kelen de bɛ burusi kɔnɔ i m'a fɔ n y'a fɔ tɔ minnu dusukasilen don den militi la baɲumankɛ bɛ n ka papiye minɛ a selen a jama yɔrɔ la ko i tɛ n ka zone kɔnɔna la donc weleliba da k'u ye u k'i jija cogo bɛɛ la an ka zone u k'a don u ka fɛn kɔnɔna la n ye degun sɔrɔ nantan in na n t'a fɛ vraiment n ka sigi ɲɔgɔnna gɛlɛya wɛrɛ kan quoi o kɔni ye n ka weleliba da kan ye k'a lase u ma togodalatɔ ye association min bɛ yen u b'u hakili to a muso cɛsiribatɔ n'a yatimɛw la quoi bato. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ yarabi faamuyali cogo ɲuman bɛ Alahu Taala bolo Ala k'a di an n'u ma n'u ma gɛn an tɛ segin a kan o masa ma tɛmɛ masa rahamani ka jiri jalali wali kirami yarabi Ala k'an tulo ma gɛn se k'an si ka setigi ye Alahu Taala ye masa min ye u cɛw minɛ masa min ye u faw minɛ yarabi o masa kelen a tɛ sinɔgɔ a tɛ gingo a bɛ s'a doni kɔrɔ fana an k'a yira ale la o kɔfɛ an balimaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka yira u la ka fɔ ni émission tako fɔlɔ kun ye ni Ala sɔnna a ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na a bɛ se ka aw sɔgɔlen to Chefula TV la ni Ala ye tɛnɛ nata yira an na an bɛ don émission tako filanan aw bɛ ale sɔrɔ ale sanfɛla la o tuma ni Ala sɔnna a ma ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na ka foli ni tanuni sanga ni waati k'a di an fa ma n'o ye a Seydi Usmane Sherifu Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye ayiwa ka dugawu don kɛ jamana Ala k'a suma yarabi seli masa min ye ɲinan yira an na Ala ka san wɛrɛ yira an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na kɛnɛya kɔnɔ sijan ani labanko ɲuman kɔnɔna la ka tila ka hakɛto dafalen ɲini an kanubagaw fɛ sabula fɛn bɛɛ ka gɛlɛn kuma de ka gɛlɛn Ala ye anw minnu garijɛgɛ don kuma la ni an kɛra kumakɛlaw ye a bɛ se ka cun dusukun kan don dɔw la ka sɔrɔ an m'a dabɔ a kama an bɛ se ka don hakiliw kɔnɔ don dɔ la ka sɔrɔ an m'a dabɔ a kama a y'a dɔn k'a fɔ bɛɛ n'i ka baara de don u ye fili ka baara ye u ye faamuyali ka baara ye mɛ u tɛ dabɔ kama ye an bolo fila b'an kɔ aw ye an kɔni yafara bɛɛ lajɛlen ma wa bɛɛ lajɛlen ka yafa an ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Akan bɛn.